lajɛ min bɛ tali kɛ conseil des ministres la ni o bɔra bolodala jumadon n'o bɛnna nɔgɔnkolo tile 18 ma san 2022 a bɛ fɔ ma ko chargé de communication ka jira k'a fɔ an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen fana bɛ sɔrɔ ma ale nafolo bɛ se ka labaara cogo min na wa économie et des finances k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ conseil des ministres la o ye hakilina dɔ kɔni ta hakilina minnu fana n'i y'a ta k'a lajɛ a bilalen bɛ minɛn jumɛn kɔnɔna la a bɛ fɔ fɛn ma ko plan de relance de l'usine malienne de produits pharmaceutiques an ka jamana pharmacie wa ba mun bɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ n'o y'an ka fura dilanyɔrɔ yɛrɛ ye k'i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya caman kɔni donlen bɛ o ko la o bɛ se ka bila ka se k'a lakuraya cogo minnu la o de senfɛ hakilijigila k'i b'a ye k'a fɔ nin yɛrɛ usine ba in bilala sen kan ni sariya sen min bɛ fɔ ma ko loi numéro 8911 ANRM ni ale bolonɔ bilala a février kalo tile 9 san 1989 usine malienne n'i y'a ta k'a lajɛ Mali ka pharmacie usine ba in furaw bɛ dilan yɔrɔ min na yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la ko i b'a ye k'a fɔ a bilala sen kan cogoya min na jamana ka miirina yɛrɛ mun bɛ yen nɔ ka taa se furaw bɛ se ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ cogo min na sɔrɔ cogo nɔgɔya ale ni ka se ka dɔ bɔ wa furaw fana sɔngɔ la o bɛ se ka kɛ cogo min na ka nɔgɔya jamanadenw fana ma ko hakilila in tala k'a bila o de kɔnɔna la nka k'i b'a ye k'a fɔ ni usine ba in bilama ko a bɛ ka gɛlɛya caman fana kɔni sɔrɔ ka darula kɛ wa gɛlɛya bɛ tali kɛ jumɛn la minɛn minnu bɛ usine kɔnɔ n'o bɛ ka baara kɛ o minɛnw caman sɛgɛnla o ka bɔ yen tuguni maa dɔw fana bɛ a kɔrɔ maa minnu fana o si kɔrɔbayala kosɛbɛ ka taa se mun bɛ tali kɛ wa usine yɛrɛ kɔnɔna la a wɛrɛ a sigi kun ye fɛn mun ye ni a kan ka olu baaraw kɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko nafaba tɛ ka sɔrɔ o la ko yɛlɛmaliw kan ka se ka don a baara taabolo la an bɛ don min na i ko bi wa ni lajɛ mun kɛlen ka hakilinaw talen bɛ minɛn mun kɔnɔna la ka ɲɛsin gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ olu bɛ se ka wuli ka bɔ cogo min na k'i b'a ye k'a fɔ o bɛna yɛlɛmali fana don wa usine yɛrɛ a bilalen bɛ hukumu mun kɔnɔna la ka yɛlɛmali don la n'o fɔ ma ko modification des statuts o kɔfɛ tuguni mun bɛ tali kɛ wa a bɛ ka baara kɛ ni kun dama mun ye ka se ka fura ninnu la baara a ɲuman ka se ka sɔrɔ n'o fɔ ma ko wa production k'i b'a ye k'a fɔ o ka se ka to a cogo la ka dɔ fara o fana timɛ kan cogo min na mun bɛ tali kɛ tuguni wa baarakɛminɛ minnu bɛ yen baara bɛ ka kɛ cogo minnu la k'a bɛ tɛmɛ da minnu fɛ sira minnu fɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko o bɛna yɛlɛmali fana don o la cogo min na n'o bɛ na unité kura fana bila sen kan cogo min na baaraw bɛ se ka kɛ teliya la ka se ka laɲiniw sabati a kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ wa o ka plan de relance la o de bilala sen kan a bɛna kɛ sababu ye ka se ka marché kɔni nati wa furaw bɛ se ka sɔrɔ ka dilan ka ɲɛ ka tila ka a bɔ cogo min na k'a feere jamana ka se ka a nafa sɔrɔ wari walima kasabi o kunfɛko la kunnafoni la k'i b'a ye k'a fɔ bolona bilala sɛbɛn yɛrɛ la Bamakɔ nɔgɔnkolo tile 18 san 2022 secrétaire général du gouvernement fɛ Mahamadou Daɲon officier de l'ordre national